Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bade aslamo lajɛba ni filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni wagati na san fɛn min kɔni ye an ka seko ne Cheikh Ali Badara Sangare ale kɛn bɛ ka wajulu belebele organiser Fugan dugu kɔnɔna na fɛn min kɔni n'o ye an ka imamu Useni Bangeni ka fête ye an b'o kɛnɛba in ka bi fɛn min kɔni ye wajulukɛlaw ni o ye wajulukɛlaw ka patron ba Badara Ali Sangare ni wagati na n'a ka silamɛ jamakulu bɛ ka kɛnɛ labɛn n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la image la cogo min na silamɛden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don bi su in na Fugan dugu kɔnɔ k'a fɔ an ka belebele n'o ye Cheikh Ali Badara Sangare ale kɔni kɛn bɛ ka nin kɛnɛ organiser Badara yɛrɛ bɛ kɛnɛ ka karamɔgɔ min ma sigi fiyewu ka kalandenw to baara la a bɛ wuli ka faraw kan u bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la karamɔgɔ bolo yɛrɛ de ye nin montage kɛ bi su in na jama de bɛ nin ɲɛda nin kan k'i ɲɛda ni karamɔgɔ sanuma in kan o tuma su in na an bɛ kow bolo ko fana b'an bolo haza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu.